أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والمن بلا جرين فو تمنى كفر الحمد لله. ينبغي فو كبار فلابينو كالا سي كبار فلو de ka fɔ alhamdulillah ustaz an ɲuman seginna i n'a fɔ yɛrɛ y'a mɛn juma kutuba la cogoya min na ala sɔnna fana bi su in na darsu bɛ daminɛ su in na inshallah o tɛmɛnen kɔfɛ alhamdulillah hadamadenya baaraw kɔni tɛ dafa baaraw bɛ ɲɔgɔn dafa dɔɔni dɔɔni an ye dɛmɛ ɲini kɛ alhamdulillah an ye misiri a panoko n'a kuranko ye alhamdulillah ala y'o nɔgɔya an y'a fɔ cogoya min na hadamadenya baaraw tɛ dafa o kama pano baara minnu kɛra laɲini kɛra k'a fɔ ko baara ninnu ka dafa minɛnw dɔ bɛ yen o b'a jɛ halisa pour que baara in bɛ se ka dafa ka ɲɛ cogoya min na ani baara in bɛ se ka minɛnw bɛ se ka si sɔrɔ cogoya min na an bɛ se ka si sɔrɔ cogoya min na o kama alhamdulillah an ye dɛmɛ ɲini an mago bɛ fɛn min ye régulateur ye régulateur n'ala sɔnna an bɛna bila o ye 700 000 ani baara minnu bɛ kɛ ka a baara dafa inshallah bɛɛ lajɛlen a kunkonya kan ka taa 1 million ɲɔgɔnna la donc an bɛ dɛmɛ ɲini kɛ o la pour que an bɛ se ka baara in dafa cogoya min na alhamdulillah n b'a ɲini ala fɛ ala ka a nɔgɔya n b'a ɲini ala fɛ musaka ninnu u bɛ bɔ wari min na ala k'u se ka kɛ jannatul firdawsi ye ala ka u ka maaw jɛ ala kan'u kan ka u jɛ sallallahu ala nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in